subhanallah wanga kirabatanu laila subhanallah wanga alabatu laila subhanallah wanga kirabalame laila subhanallah walhamdulillah laila subhanallah walhamdulillah laila subhanallah walhamdulillah laila subhanallah walhamdulillah laila subhanallah. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام يليقان بمقام أمير الأنبياء وتمام عدة المرسلين محمد وآله. مشاهدين الكرام السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بعد تبشر في الله جبا وكابد وكرامات الله كانين على في الله كهنا أناك كشي أناك نما أناك بركة يا ربي الله كوجدين أو كلنا بلا جلنكا كالله فوق الله والمندو الله ميا مولودو كنماي كمولودو كفراي كأنغا بناو كنايا كأنغا جمانا بسكيلاي kake anga akidaye kake anga ala sorolanye o kama Sheikh Abdul Qadir Kulubali alay kena basgi ala kirabba ka bangini o nisoja koson Bamako fajigila arazella anga mo bacca man tume keneka ka damine Maroc Fas Sheikh Ahmad Tijani Mode ale tume kena kono kata se Sheikh Mohamed Sise uma kata se Sheikh Munir Mohamed Darame uma nunu yedda kurunya flamunu fanye kena kono wazifa kelen kofe ambulo kanga ala wole sanuma nunu ke anye mi soro kenen kan angeje anga nyama dawo fe walakin maulaya shaykh tijani maulaya shaykh tijani lillahi yadani asulu tijani law sumuni sugiyasu shaykh shaykh tijani lillahi walakin مولاه بأرجاد زماني رياض بودي وقومي جمود دية جاني إني ضعيف ولكن مولاي يصيب جلاني شيخنا ووسيدي جدب المناية جاني أنت الوسيد لداها يهوج وتية جاني إني ضعيف ولكن مولاي إني ضعيف ويطيف وسر فيد تجاني إني ضعيف ولكن مولاي يصيب تجاني فيد يمون سي تجاني إني كل أونا بالناس لكل لماني إني ضعيف ولكن مولاي إني ضعيف ولكن إني ضعيف ولكن مولاي اسمحوا لي أن أنقل إليكم التهاني والتحية بمناسبة المولد النبوي الشريف باسمنا وباسم الخلافة العامة للطريقة التيجانية بعين ماضي وباسم كافة أحفاد مولانا شيخنا سيد أحمد التيجاني رضي الله تعالى عنه. aka jende alema aka tara dakaye mauludu kalin konna la ka folika aye ni alere toye ka folika aye ni khilafa ni khalifaya me ayni madi no tijaniya nyamo bambe ayni madi no sidi ali arabi aka abela jele fu ni o to barkamay aka abela jele fu ni Sheikh Ahmad Tiani modum bela jele toye aka abela jele fu ni algeri kaw bela jele toye ka bela jele tare ni kalu bayinu mawludu kalu. يقول النبي صلى الله عليه وسلم المتحابين في الله على منابر من نور يظلهم العرش يوم لا ظل إلا ظله. هذا الحديث تجسدونه اليوم أمام أعيننا ونراه أمام أعيننا فيكم وفي انضمامكم لبعضكم بعضا وفي تآلفكم وتعاطفكم وتراحمكم محبة في الله لله بالله سبحانه وتعالى. هذه المناسبات مناسبات عظيمة ومناسبات راقية جدا وتجتمع فيها القلوب، نحمد الله سبحانه وتعالى عليها.
ako alakiraba sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam aka kuma sanman dola ako ala jomunu nyon kanu ala subhanahu wa ta'ala yere koso la haradon ulubi faranyonga kake tribune min dalmen noro la na a tribune be la roshi duguma toro foite joro foite gelya foite o tribune yere noro bonya kojugu ana lafiya kojugu kirawni ne manyimo yere bi nyebo atigila mogo fe ako aw fle la hala mina bi ale nyekoro abi odi la hala jira alela kadaka foy ma afara nyonga yanno ni ala kanute ala de koso abele jele nyon soro kenenga yanno agnyeme ka nyon mine andu sun dele me nyonye ambe ka nuso jafale nuso jala ya o obi hadisa inde korofo ale nyana insha Allah ale jigi fana bi aka amina ke o chogo de la harado insha Allah. هذه المناسبات مناسبات المولد النبوي الشريف وباقي المناسبات الدينية تتجمع فيها القلوب وتتجمع فيها الأرحام وتتواصل الأصدقاء والإخوان وتعقد فيها عقود الزواج وتتراحم الناس فيها يعود المسافرون إلى أهلهم فيها تلتقي الأسر من جديد وتتجمع فيها ويلتقي الأصدقاء من بعد الفراق. هذا كله ما أمر النبي صلى الله عليه وسلم وما أمر الدين به دين الله سبحانه وتعالى به. لكن كذلك لا ننسى اجتهاد العلماء جزاهم الله خيرا والوعاظ أيضا في هذه الدروس القيمة التي يقدمونها للناس في صلة الأرحام في المحبة والتآخي والتعاطف والتراحم. فهذه الزيارات وهذه الاحتفالات كلها خيرات وبركات تزيدنا قوة وتقوي من شوكة الإسلام وجزاكم الله خيرا عليها. أقول مولدنا نيونو الإسلام بنيون سر كنوكا دين كوفيون فينا جليلا وكلنجلي بلا جليد بنيون كانوا جرا أبي نيون من جرا أبي نسوجو فلن نيونا على كربا محمد صلى الله عليه وسلم أنا ديني aye nyamaria keni ode kadaka ni islamo bela jele nyon soro ni kenena nyona ka akela mauludu de yo akela jewero de yo na bike Allah subhanahu wa ta'ala kama iba yisinji obe kura ya akonnana furu nyongo nga timbi do nyona katafe tamado mi boyro jewona kana fara balmonka iba ka fo tergelo mbi gere nyona bi nyongo kanu aywa obi funu ni benzengoni obele jele bo duskuna duskumbe sania obi fara nyonga odel ye dina yere kala ngini ala kraba Muhammad sallallahu alaihi wasallam ye woleli ke kana odema ayaka sahaba bela jelilla mo odeka kuma anfila kene minga halibi oba ali hakili jigi ka fo ambika o nyamariya nde waliya duskun jele du duskun delembe kanu jinime an nyonche جماعة النبي صلى الله عليه وسلم بالصحابة رضي الله تعالى عنهم وعلى رأسهم سيدنا أبو بكر الصديق رضي الله تعالى عنه صاحبه في الغار حيث كان يحب النبي صلى الله عليه وسلم محبة لا مثيل لها أبدا لدرجة أن النبي صلى الله عليه وسلم مرة مرض صلى الله عليه وسلم فذهب سيدنا أبو بكر الصديق رضي الله عنه لزيارة النبي صلى الله عليه وسلم فلما رآه ورأى النبي صلى الله عليه وسلم في حالة المرض من شفقته وحبه للنبي صلى الله عليه وسلم مرض هو أيضا ولازم الفراش. ولما شفي النبي صلى الله عليه وسلم ذهب أيضا لزيارته فلما زاره مباشرة ما إن رآه سيدنا أبو بكر الصديق رضي الله عنه حتى شفي وقام من فراش المرض. أقول نيون كانوا من بي أن نيون تشني ni an kene mbo o misaliya jira alilla ala kraba Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay dine mbara bela jele ke odeka ay sahaba bela jelilla mo odeka sahaba kuma nyon kanu kuma ala kra fe kosebe minga kanu gelela kosebe o cela o sayyidina Abubakar radiyallahu ta'ala anhu arda ako sayyidina Abubakar ala kra kanu ba gelendo sallallahu alaihi wasallam alina ala kira di taman nyon fe ulu flade kuma farawula be hijra sraka mina fo qur'ana yara kuma na oka
o sayyidina abubakar ye alakira kanu ka se degere ma alakira muhammad sallallahu alaihi wasallam ye bana dɔ kɛ a fɔla sayyidina abubakar ɲɛna k'a man kɛnɛ a y'i sen ta ka na k'a bɛna a lajɛ ka dugawu k'a ye a nana alakira sɔrɔ tɔɔrɔ ni lahala min na o digila a nin na kanu bonya kojugu ale ka kɛnɛya sina ka yɛlɛma ka kɛ farigan o yɔrɔnin na k'a sɔrɔ a ma kɛ ni yɛrɛ karaba ye a taala min a yɛrɛ dɛsɛla a fana bɛnna dilan kan kuma a kɛla o fila bɛɛ kɛla banabaatɔ ye kuma a nana mɛn min k'a fɔ alakira lafiya la o ye kolo dɔ don a la ka da la a y'i sen ta ka da kunna ka na alakira sallallahu alaihi wasallam yɛrɛ lajɛ ka n'a sɔrɔ fari lahala yɛlɛmana lafiya nana nisɔndiya nana o sina k'ale ka farilabana bɛɛ lajɛlen bɔ k'a fana wuli k'a jɔ a sen kan olu ka kanuɲɔgɔnya in o ye misaliya ye an b'an dege min fɛ. أنشد قائلا رضي الله تعالى عنه بعدما شفي من مرضه ورأى النبي صلى الله عليه وسلم قال مرض الحبيب فعدته فمرضت من حذري عليه شفي المريض فزارني فشفيت من نظري إليه. dongili dɔ da la a ko kanuɲɔgɔn bana la kanu b'a bolo kalama o fana bana la tuma min na ni kanuɲɔgɔn nana kɛnɛya n'a ta la kanuba nin lajɛ o lajɛli ɲɛda filala o banabaatɔ ɲɛna o fana kɛnɛyala ni kanuɲɔgɔn kɛnɛyali ye o kɔrɔ min ale banalen ni ala kɛra wula sɔrɔ salama a sen kan ka taama ka t'i jɔ ale dalen kunna ale fana y'a jɔlen lahala ye kɛnɛya dafa la waati min ale ka bana bɛɛ furula ka bɔ ale la nisɔndiya fɛ a fana wulila ka jɔ. وأتذكر أيضا علاقة سيدنا سيد أحمد تجاني رضي الله تعالى عنه بأصحابه رضوان الله عليهم حيث صاحبه سيدي محمد المشري وكل من زار عين ماضي يعرف ضريح سيدي محمد المشري في عين ماضي هو صاحب كتاب الجامع ثاني دستور من دساتير الطريقة التيجانية بعد دستور جواهر المعاني الذي كتبه سيدي الحاج علي حرازم رضي الله عنه. كتاب الجامع أيضا كتبه سيدي محمد المشري رضي الله تعالى عنه وكان خادما للشيخ وصاحبا له طول حياته لدرجة محبته للشيخ رضي الله عنه لم يتزوج قط ولم ينجب ذرية بل بقي في خدمة الشيخ رضي الله عنه إلى آخر سنة في حياته. أرسله الشيخ رضي الله عنه إلى عين ماضي أرسله من فاس إلى عين ماضي وأمره أن يبقى فيها لحجة يراها الشيخ رضي الله عنه. من فرط شوقه للشيخ رضي الله عنه بقي يرسل رسائل المحبة والشوق مع المسافرين إلى فاس إلى أن توفي في نفس السنة حبا وشوقا في الشيخ رضي الله عنه وضريحه موجود في عين ماضي. سيدنا أبو بكر تفولي أيه kwa ka hakili jigi Sheikh Matiani ka cɛba dɔ fana na n'o tɔgɔ ye ko Muhammad Mushri o Muhammad Mushri a ko maa bi an na n'o delila ka taa Ayinu Madi ziyara la ni donna u ka kaburu dɔ barikama in na i b'a dɔn cɛ jɔn de ye Muhammad Mushri ye ka d'a kan a dalemɛ yɔrɔ min na Sheikh Matiani fa n'a ba dalemɛ yɔrɔ min na o kaburu dɔ o kɛnɛnin kelen na ale fana dalen bɛ yen a ko ale de ye kitabu dilan kitabu mɛ komi kuranɛ filanan tijaniya la constitution ka d'a kan kitabu bɛ n'a dilan ko dɔn bɛ a bɛɛ fɛ n'o ye jawahirul maani ye ni a Sheikh Ali Harazimi ye o sɛbɛn ni Sheikh Matiani ka yamaruya n'a ka dicteli ye kitabu wɛrɛ bɛ yen min bɛ o dafa n'o sɛbɛnla Ali Harazimi fatuli kɔfɛ n'o ye Muhammad Mushri ye o ye kitabu min dilan o kitabu tɔgɔ ko alijami'u o jami'u ni jawahirul maani fila de ye tijaniya yɛrɛ kɔsɛmɛ yɔrɔ ye o de ye tijaniya yɛrɛ walandaw ta yɔrɔ ye o Muhammad Mushri a ye Sheikh Matiani kanu ka jɛɲɔgɔnya a ka ɲɛnamaya bɛɛ lajɛlen kɔnɔ fo Sheikh Matiani taale bɔlen Aligérie mara la ka taa Fasi mara la a tugula ka taa nɔfɛ a y'i ban furu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ma kuma tɛ ka den sɔrɔ a y'a ka ɲɛnamaya bɛɛ lajɛlen bila Sheikh Matiani yɛrɛ xidima n'a servili la Sheikh Matiani ka fatuli nana surunya san kelen ɲɔgɔn na ayiwa kanu gɛlɛyala Sheikh Matiani a ɲin'a fɛ sa a ka wuli ka bɔ Fasi a kana i sigi Ayinu Madi a ka to yen nɔ a kana bɔ yen tun bilen a nana ye lettres b'o ni ɲɔgɔn cɛ kuma bɛɛ kanu kumaw ni folikanw b'o ni ɲɔgɔn cɛ kuma bɛɛ kanu gɛlɛlen bɛ nka Ala y'a kɛ a ma tɛmɛ san kelen kan a nanen Fasi a fatula kuma a dala ye nin ye kanu yɛrɛ gɛlɛya kojugu ye an ka hakili to o fana ka fara Seydina Abubakar ta kan. عظمها الإسلام جدا وعظمتها الطريقة التيجانية أكثر فأكثر حيث قال النبي صلى الله عليه وسلم في حق المحبة وحدها لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. ربط المحبة بالإيمان نفسه يعني الإنسان الذي لا يحب لأخيه ما يحب لنفسه يعتبر إيمانه ناقص. هذه المحبة
تكملة للإيمان، وهذا التآلف والتعاطف والتراحم هو تكملة لديننا وتكملة لمعتقدنا. وناي كانوا يومين لاجة أما يكافو دين إسلام دين يرك بول بلا جلبي كانوا دين نوفي كاسينزي أدم دون يومين أو تيجانيا فنان نانا kana isinzi o de ka tijana don yonche ka kanu kerengere ka gele tijana don yonche kuma alakaraba muhammad sallallahu alaihi wasallam ana mode sheikh ahmad tijani o bela jile ka nyina maya kala bulbul de la kanu misika jiriwa chugo mina adama don yonche ako sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam kuma barkama dobe ako an kelengelen shinka lemenati dafa ka saha ka ko lemenati dafali bamulo faka tasoro an duskun bi femin kanuni an yiraye o fengele jati amode kanu an balmay kuma kwaye lemena dafali siri kanu sahali la ani ɲɔgɔn o lemena dun de ko ɲɛrɛ bɛɛ lajɛlen n'ale dafabaliya bi sɔrɔ kanu dafabaliya fɛ ani ɲɔgɔn cɛ kuma an k'a dɔn ɲɔgɔn kanu an ka ɲɛsin a ma kosɛbɛ k'a ɲɛɲini ka baara kɛ n'a ye k'a dɔn ani ɲɔgɔn cɛ. ندعو الله سبحانه وتعالى أن يرزقنا الأدب مع النبي صلى الله عليه وسلم وعن سيدنا ومولانا شيخنا سيد أحمد التجاني رضي الله تعالى عنه أولا، ثم يرزقنا محبتهم صلى الله عليه وسلم ومحبة شيخنا سيد أحمد التجاني رضي الله تعالى عنه. وجزاكم الله خيرا على حسن استقبالكم وترحيبكم وإكرامكم وفرحكم بنا، وندعو الله سبحانه وتعالى أن يكرمكم ويفرح بكم ويعظم قدركم كما تكرموننا وتفرحون بنا وتعظمون قدرنا. ووصيتنا إليكم هي وصية الخلافة العامة للطريقة التجانية، وهي وصية شيخنا السيد أحمد التجاني رضي الله تعالى عنه، وهي وصية جدنا صلى الله عليه وسلم، هي وصية المحبة والتعاطف والتآخي والتراحم، هي وصية لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه، هي وصية مثل المؤمنين في توادهم وتعاطفهم وتراحمهم كمثل الجسد الواحد إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالسهر والحمى. أبي الله سبحانه وتعالى دلي على كان جريج لدبولا مع الرسول صلى الله عليه وسلم على كراكم من فيرو angal larabu soro kuma lameni na labatu la ala kan gereje hola ko fe ala kan bele jele gereje ala kraba kanun la kusebe ko fe ala kan bele jele gereje shagamatiani kanu nyon la kusebe ala kraba sallallahu alaihi wasallam yemin fo nodi kanu jidla nyonche anga hakilito la anga barakeni oye ayo ale rabbi ala subhanahu wa ta'ala deli anyo lu bonya chugo mina kerengre ma alere ala ka an bonya o cogo la an nusɔjala ni ale yeli n'a nani ye cogo min na ala fana ka nusɔja ni an ye o cogo la an nusɔjala ni ale kanu ni ye cogo min na shamatiyani fana ka nusɔja ni an ye o cogo la a ko hali bi an ka hakili to ala kiraba ka kuma na a ko silamɛ n'a silamɛ ɲɔgɔn bɛ komi kogo ni ye kogo jɔlen ye a bɛ komi biriki den kelen ka sɔrɔ birikiw caman de dadalen bɛ ɲɔgɔn kan nka juin donmo ni ɲɔgɔn cɛ ka ɲɔgɔn minɛ fo a bɛ komi biriki den kelen kuma k'a fɔ ko silamɛw bɛ komi silamɛw ka kan ka kɛ komi kogo de ɲɔgɔn na o mana caya cogo cogo dusukun bɛɛ lajɛlen n'a ka caya ka kɛ komi dusukun kelen pewu ni farikolo dɔ ye tɔɔrɔ sɔrɔ dɔrɔn o mana kɛ senpo fɛn o fɛn ye farikolo tɔ bɛɛ lajɛlen ka siɲana kɛ ka kan ka siɲana kɛ ni o ka tɔɔrɔ ye o de b'o cogo la kuma silamɛw fana ka kan ka kɛ ten o silamɛ ni ɲɔgɔn cɛ la kuma nin ye dugawu ye a ye min k'an ye an bɛ Ala subahana taala deli ala k'a jaabi an bolo amin. في دعائنا شيخنا الفاضل وأخونا الكريم الشيخ عبد القادر كلوبالي على هذه المأدبة هذا التجمع الذي جمعنا فيه عبادة وموعظة وصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم وتآلفا وتعاطفا. ندعو الله سبحانه وتعالى له بزيادة الخير والبركة في داره وفي ذريته وفي تلاميذه وفي علمه وفي كل ما يخصه، ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يحفظه ويحفظ كل ما يخصه بما حفظ به عباده الصالحين. ko atinyina dugaw ko kerengere ma anga karamogo ke no Sheikh Abdul Qadir Kulubali o min sababu ya to ay nyon soro ya bi abe dugaw nyina Allah subhanahu wa ta'ala fe ka ke aye Allah subhanahu wa ta'ala ka barka do ala anye feon fe kenen ga ya no madu hudmo ye an anye wajulu kan barka ma munum do nyon tlola an anye ambolo do dumuni barka ma mununa ka du nyon fe min fe ni dumuni fe abal del ala ko bele jele ke barka ka do karamo ke Abubakar Abdul Qadir Kulubali la ala ka barka ka do aka dimma yalla ala ka ke barka ka do aka kalandi nan akanumba na fe mogo bele jele la aywa nyinanta kala chuma ala ka samara ta jide ka temo ka inshallah subhanahu wa ta'ala
لنا ولكم جميعا بأن يغني الفقير منا، وأن يشافي المريض منا، وأن يكشف كربة المكروب منا، وأن يحفظنا جميعا من كل بأس، وأن يقضي حوائجنا جميعها ما ظهر منها وما بطن بجاه رسول الله صلى الله عليه وسلم. an kelen-kelen bɛɛ lajɛlen kɛnɛ nga ya ani an balima minnu bɛ yen n'an dusukun dulomo mako dilali la ala ka bɛɛ lajɛlen mako dilan fantanya bɛ min na n'o bɛ banaya nɔfɛ ala k'u ka banaya di o ma, bana bɛ maa min na n'o bɛ kɛnɛya nɔ ala ka kɛnɛya di o ma, maa min ta mɛ tunga fɛ ni a bɛ segin nɔ ala k'a segin ni a ganimanama, a bɛ ala subahana wa taala deli ala k'an ka hɛrɛw caya, maa maa bɛ yen ni mako b'i la i y'a fɔ i m'a fɔ n'a b'i kɔnɔ ala subahana wa taala de b'a dɔn ala ka mako ninnu bɛɛ lajɛlen dilan bi jahi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. كما جمع قلوبنا على المحبة في الدنيا أن لا يفرق بيننا وبينكم لا في الدنيا ولا في الآخرة بجاه رسول الله صلى الله عليه وسلم. الله سبحانه وتعالى دلي علمي أن فرنيون غيا نكانو دياتو أن بلا جلين يوم سر كنن غيا. الله كهينا أنا وكانو كنا بو أنشة. أن فرنيون أشوف ما كانتو يوم بولت فلا أن فرنيون نو كانو كليني. بالكتا أن بلا جلين دو أرجينا كانو نو كانو كليني. وتكو جلين الله سبحانه وتعالى بقول آمين الله كاين. صراط الذين أنعمت عليهم غير
المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله عن شيخنا ووسيلتنا إلى ربنا مولانا أبي العباس أحمد بن محمد التجاني رضا لا سخط بعده. يا همة الشيخ احضر لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا باللطف. يا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبارك أنا ترمى kaga hine anaka kisi o dafalen fila ko nyina bolo ko di danfew laf samantima ne alakira ana sodungo sanman bela jele kaga jankerekerele nyina bolo ko di andajuru mena ba ma nan karamo ba ana bono bela jele anaka kalande sanman bela jele o temelon ko fe kanaba bela jele ndo kiramanto yala kita itogama كيف الإسلام يا فولي نوي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. أن نسودي عليه أن سوالي أن الله تعالى تنوك بركة. كسينكا تنوك بركة. كسينكا تنوك بركة. kada ka yɛrɛ lahidu di an ma k'a fɔ n'an y'a tanu an ka nɛɛma o nɛɛma la ale bɛ barika de nɛɛma in na a b'o ji de a ko la in shakartum la azidannakum an ka nin sigi in n'o ye alakira alayhi salatu wassalam ka nisɔndiya ni a ka bangeli ye ka nisɔndiya ni a ka nali ye an ma alakira b'a fɔ an ye a ka kumakan sanuman kɔnɔ a ko allimu awladakum salasa khisalin hubba nabiyyikum wa hubba ali baytihi wa mahabbati alquran alkarim alakira ko kisin nama bama kangan jija ale alakira bani a kanu o ka sabati an dusukun kɔnɔ an ka tila k'a yira an ka denbayaw la ya ni mana alakira kanu cogo cogo ni ma alakira kanu na bonya yira i ka denbaya la hali bi tɔ bɛ e ka kanu jɛ ni alakira kanu ya kanu yira denbayaw la alakira joli na bɔnnaw minnu man cɛla ni a ko olu ma ko olu de ye safinatun najati ye nabilayi ninnu ka kulun kɛra ninnu tile la cogo min ka hadamadenya kisi ka bɔ halaki ma cogo min ko ale bɛna taa a bɛ fɛn fila to an bolo ala ka kuranɛ a n'a bɔnnaw a bɔnnaw de ye o b'i n'a fɔ nabilayi ninnu ka kulun bɛ cogo min donc olu fana dɔnni ka olu bonya k'i majigin olu ye a ko k'an k'o fana yira an ka denbaya la n'o bana jogoba sabanan min bɛ yen n'an kan k'o dɔn k'o yira an ka denbayaw la o de ye kuranɛ ba in kanuni ye ka kuranɛ ba kanu ka tila ka bonya o fana don an ka denbayaw kɔrɔ o kuma bɛ yɔrɔ jumɛn nɔfɛ o ye bi sigi kun ye n'o ye mawuludu ko ye mawuludu ko la anw tɛ fara ɲɔgɔn kan k'an bɛ foyi kɛ mawuludu ko la ko an tɛ ka dɔ de ladege k'an tɛ fara ɲɔgɔn kan k'an bɛ foyi kɛ mawuludu ko la minnu tɛmɛna an ɲɛ k'an bɛ olu sɔrɔ hali u sɔni fara la alakira ko la cɛ minnu tɛmɛna an ɲɛ degelikɛbaa ye an tɛ se ka ku olu la nka dɔnnikɛlaw ko cogo min na ko maa la yudraku kulluhu la yutraku julluhu fɛn min bɛ yen hali n'i tɛ se k'a bɛɛ lajɛlen sɔrɔ o kɔrɔ tɛ k'i k'i fari faga k'i k'a bɛɛ lajɛlen ye k'a to yen i b'i cɛsiri i yɛrɛ se mana kɛ min ye i ka se ka o sɔrɔ a la o de ye an ka nisɔndiya kun ye alakira ko la ka fara ɲɔgɔn kan ka alakira ka nisɔndiya yira ni maa min ko k'o ye ko kura ye diinɛ kɔnɔ an b'a fɔ ko i tun bɛ sunɔgɔ de la a bɛ sɔrɔ i kununa sisan de n'o tɛ o tɛ ko kura ye diinɛ kɔnɔ diinɛ ni o nisɔndiyali diinɛ ni o nana ɲɔgɔn fɛ diinɛ ni o nana ɲɔgɔn fɛ n'a sɔrɔ maa min ye tubilen kura ye o tuma a bɛ sɔrɔ i tɛ diinɛ de ɲɛdɔn diinɛ ka kɔrɔ cogo min diinɛ ni alakira ko nana ɲɔgɔn fɛ o tɛ se ka fara ka bɔ ɲɔgɔn na alakira ale salatu salam a b'a fɔ an ɲɛna ko sanayɛlɛ sen fɛ ani Seydina Jibril tora baro la a ye Seydina Jibril ɲininka a ko kuranɛ aya kelen bɛ yen ala ko kuranɛ aya in na wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin karamɔgɔw da sera a ma siɲɛ caman caman kuma dɔnnaw ko kuma sidɔnnen k'o fɔ siɲɛ 1000 o ka fisa kuma lankolon o fɔko caman caman ye ni tuma min alakira ye Seydina Jibril ɲininka nin na ko
nin kuranɛ aya in ala ko k'a ye ne ci k'an kɛ hinɛ ye a ma jinɛ ni hadamadenw fɔ dɛ a ko danfɛn bɛɛ lajɛlen dɔnni sira fɛ n'a fɔra danfɛn fɛn o fɛn n'o tɛ ala ye a bɛɛ lajɛlen donnen don danfɛnya hukumu kɔnɔna la ala kira ko sidina jibril ma a ko e ye nin yɔrɔ jumɛn ye o hinɛ ko in sidina jibril ko ala kira ma ko tiɲɛ don a ko tuma min na ni iblisa ala ka danga b'a ma ala y'a kunna bonya waati min na a jatigɛ jɔyɔrɔ a n'a kamana gan a bonya kojugu ne ni azrael anw ye san ba caman kɛ an bɛ kasi la an ma se k'an da don ala y'i kanto ne ni mikael ma ne ni mikael k'anw ye san ba caman kɛ an bɛ kasi la an ma se k'an da don ala y'an ɲininka ko jibril i ni mikael ko nin ye mun kasi kuntala jan ye aw fɛ fo ka se nin yɔrɔ in ma aw ka kasi kɔrɔ jumɛn de b'a la kun jumɛn de b'a la ko ale n'a balimakɛ mikael ko alahu taala ma an ko ala iblisa min filɛ nin ye dugukolo kan yɔrɔ si tɛ yen ko sen bɛ se ka da yen n'a ten ma da o yɔrɔ la a y'i bato cogoya bɛɛ lajɛlen na wa gɛrɛla i la ka se gɛrɛɲɔgɔnya dan bɛɛ lajɛlen na ko n'a ta bɛɛ i labanna k'a kunnagoya k'a yɔrɔ janya ka bɔ i ka hinɛ la a ko o ɲɛsiranya n'o jatigɛ de bɛ anw yɛrɛw la anw yɛrɛ t'a dɔn an ka ko bɛna laban cogo min k'o de la an b'o kasi la ala ko jibril ko alahu taala ko ale ni mikael ma ko o cogo in dɛ k'u ka to o cogo in kan u kana bɔ o kan dɛ awɔ ale ala ye farati de maa kana hakili sigi ale ala la dɛ kana da ale ala la dɛ a ye to o farati in na k'o de da ka da o la a ko nka tuma min ni ala ye nin kuranɛ aya in di ne ma ko n kana d'i ma wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin ne ye garanti sɔrɔ k'a fɔ fɛn min n'o ye iblisa sɔrɔ e cili kosɔn a fɔ k'o bonda datugura k'o ɲɔgɔn tɛ n'a sɔrɔ ala kira ko jibril ma a ko hatɛ ne muhamadu ye danaya ye ala ye ne kɛ danaya fɛn ye k'an di dugukolo danfɛn bɛɛ lajɛlen ma ala kira kɛra danaya de ye hakili sigi ye jinɛ hadamaden mɛlɛkɛ ala kira nalen kɛra a bɛɛ lajɛlen ma hakili sigi ye ni ala kira nalen kɛra an ma hakili sigi ye ni anw ko k'an bɛna ko kɛ o ala kira ko la tuma dɔ n'an ye fɛn o fɛn kɛ o ye ŋaniya yira de ye n'o tɛ bonya ma se a hakɛ la kuma tɛ k'a fɔ k'a bɛ tɛmɛ a dan kan anw tɛ se k'a tɛmɛ a dan kan o kosɔn ala kira ko kisi ni nɛɛma b'a ma a ko alahu taala y'a fɔ a ye hadisul kudusi la khalaqtuka li ajli wa khalaqtul khalqa li ajlika a ko muhammad ne ye e dan ni alahu taala jati de kosɔn wa n ye danfɛn tɔw bɛɛ lajɛlen dan e ala kira de jati fana kosɔn danfɛn bɛɛ fɛn o fɛn n'o tɛ ala ye n'a fɔra danfɛn ala kɔfɛ fɛn o fɛn ni miiri bɛ s'a ma a bɛɛ tɔgɔ ye danfɛn ala ko k'a y'a bɛɛ dan ala kira de kosɔn ni maa min ko k'i bɛ kosɔn bɔ diinɛ la an b'a fɔ i ye ala kira ka kumakan i y'o sɔsɔ bali i ma ala kira sɔsɔ i ye alahu taala de sɔsɔ hadisul kudusi la ni maa min ye alahu taala sɔsɔ i ye ala kira sɔsɔ diinɛ kɔnɔ o tigilamɔgɔ ni yɔrɔ jumɛn de b'o ye diinɛ kɔnɔ o tigilamɔgɔ tɔgɔ ye ko yɛrɛ sɛgɛnna alahu taala b'a fɔ n ye kuranɛ kɔnɔ a ko qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa azwajukum wa ikhwanukum wa ashiratukum وتجارة تكسون وأموالكم اقترفتموها وتجارة تكسون كسادها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره والله لا يهدي القوم الفاسقين الله تعالى ينفقر عنكم سورة التوبة محمد أفو hadamadenw ni a sɔrɔla aw faw olu de kanu bɛ aw la ka tɛmɛ ala kira kan ni a sɔrɔla aw denw aw ye minnu bange olu de tin ni o kanu bɛ aw la ka tɛmɛ ne ala ni e ala kira kan a fɔ silamɛw ye ni a sɔrɔla o furumusow de kanu bɛ u la ka tɛmɛ ne alahu taala ni e ala kira kan wala n'u balimaw de kanu bɛ u la wala u ye nafolo minnu yaala an b'a dɔn nafolo ka di cogo min
dɔnnikɛlaw ko almalu shaqa'iqul anfusi ko nafolo ye ni fila ni tɔɲɔgɔn de o nafolo n'o di ala ko n'aw ka nafolo de diyara aw ye ka tɛmɛ ni ala aw taala ni alakira kan walima soba minnu n'aw y'o jɔ ni o so ninnu de ka d'aw ye ka tɛmɛ ala taala ni alakira kan ni nin kelen o kelen diyara aw ye ka tɛmɛ ala kan nin diyara aw ye ka tɛmɛ alakira kan nin diyara aw ye ka tɛmɛ ka jihadi kan ni ala taala ka sira fɛ ala ko muhamadu a f'u ye u ka ne ala kɔnɔ fatarabbasu hatta yati allahu bi amri u ka ne ala kɔnɔ fo ni ala kanu mani ko ye ale ala b'u mani ko jumɛn ye maa min mana ninnu kanu ka tɛmɛ ala kan i ye kɛlɛ de bila i ni Alahu Taala cɛ n'i ye kɛlɛ bila i ni Alahu Taala cɛ ala ka kɛlɛ o ye fɛn jumɛn ye ka ɲɛsin hadamaden ma ni ala bɛ jɔn o jɔn kɛlɛ a b'i tɔgɔ da ko jɔn ni kunango a b'i tɔgɔ da ko jɔn kunango Alahu Taala ko maa bɛ yen nɔ ni alakira ko dɔgɔyara e tigilamɔgɔ bolo k'i tigilamɔgɔ tɔgɔ de ye ko fasigi a y'o de fɔ a y'a laban wallahu la yahdi qawmal fasiqin o kosɔn ni sigi ɲɔgɔn maa bɛ yen nɔ n'i t'a kɛ i k'i da de i k'a kɛbagaw ye i k'u ye k'u to yen a kɛli la ni a kɛli kɔni donna i dusukun na wala n'a kɛli kɔni dara i nɛn kan i tigilamɔgɔ tɔgɔ ye ko silamɛjugu i tɔgɔ ye ko fasigi an y'a dɔn k'a fɔ fasigi olu ye maa ye diinɛ kɔnɔ maa min bɛ yen n'a ye diinɛ baara bɛɛ lajɛlen kɛ silamɛw nɔfɛ u bɛ seli silamɛw nɔfɛ u bɛ sun u bɛ hiji u bɛ jaga mais baara min bɛ yen n'a bɛ maa kɛ kafiri ye u bɛ laban k'u den k'o baara kɛ ji jukɔrɔ donc ka alakira bonya k'a fɔ k'i bɛ dɔ b'o la wala k'a fɔ k'i bɛ alakira juguya kunnagoya baara si tɛ Alahu Taala bolo min bɛ bonya ka tɛmɛ o yɔrɔ kan o kosɔn Alahu Taala ye kangari gɛlɛn da a ko maa minnu bɛ yen nɔ ni olu kɛra alakira jugu ye ka don alakira fadenya la a ye olu tɔgɔ da cogo di a ye tɔgɔ kelen de wele olu la a ye olu tɔgɔ da ko almunafiqun o munafiqunaw olu ka ɲɛmɔgɔba o de ye Abdullahi ibn Ubay ibn Salul raisul munafiqin ale ye maa ye maa min ni alakira ye diinɛ sɛgɛn bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ u ye jihadiw kɛ ɲɔgɔn fɛ u sunna ɲɔgɔn fɛ u hijira ɲɔgɔn fɛ u ye diinɛ baara bɛɛ lajɛlen kɛ ɲɔgɔn fɛ mais munna ala y'a tɔgɔ da ko munafiq munna nafigiya tanpɔn dara ale kan ka d'a kan alakira bonya kisɛ kelen o tun t'a yɔrɔ alakira kanu kisɛ kelen o tun t'a yɔrɔ a ka alakira kɔn sera yɔrɔ la ni alakira tun bɛ tɛmɛ la a ka faliba in kan n'o y'a ka bakulu ye ni alakira tɛmɛna kɛrɛfɛ a b'a ka duloki ta k'o don a nun na ko alakira ka fali sɔfɛ kasa k'o bɛ ka don ale nun na donc maa o maa bɛ yen n'o bɛ ka alakira juguya o bɛɛ lajɛlen sen dalen don ale sendannɔ la hali ni u y'u yɛrɛbakun jɛya hali n'u y'u yɛrɛ jɛya cogo cogo k'u b'u yɛrɛ bɔ ale la siga si t'a la an b'a dɔn u ye ale ka kalandenw de bon ale donna yɔrɔ min na alakira kɔniyaba bɛɛ lajɛlen don yɔrɔ ye yen o don yɔrɔ jumɛn ala ko innal munafiqin fi darakil asfali minan nar donc shetane yɛrɛ hali ala ma o don yɔrɔ juguya ka tɛmɛ nafigiw kan donc ala k'an kisi nafigiya ma ala ko nafigiw maa minnu bɛ yen ni olu ko k'u bɛ ala ko la ko nka k'u tɛ alakira ko de la Alahu Taala ko olu tɔgɔ ye ko silamɛ nafigiw parce que n'i bɛ seli kɛ a tɛ se ka f'i ma ko kafiri mais tɔgɔ fila kɔni bɛ o bɛ da i la a ka f'i ma ko muslim mu'min aw muslim munafiq aw muslim fasik n'a kɛra tɔgɔ sabanan donc nin titiri saba bɛ silamɛya kɔnɔ mu'min fasik munafiq donc n'i kɛra silamɛ i jija i ka bɔ fila in bɛɛ kɔnɔ i ka yɛlɛn ka se kelen ma mais mun bɛ maa lase kelen ma n'o ye mumuniya ye mun bɛ maa la don mumuniya kɔnɔ alakira ye o fana di an ma o fana walawala k'o jɛya a ko la yakmulu imanu ahadikum hatta an yakuna ahabba ilayhi min nafsihi wa walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in alakira ko maa si tɛ kɛ limaniya jɔn ye limaniya min ni o ka d'aw ye a ka di bɛɛ a ka f'i ma k'i ye mumuni ye alakira ye sariti kelen de fɔ a la maa si tɛ se ka kɛ mumuni ye Alahu Taala yɔrɔ ale alakira yɔrɔ fo k'a sɔrɔ i bɛ ale alakira de kanu ka tɛmɛ danfɛn bɛɛ lajɛlen kan o t'i wasa f'i ka ale alakira kanu ka tɛmɛ i yɛrɛbakun kan ka d'a kan Alahu Taala o de fɔ a hadisul kursi la a ko n ye e Muhammad n'i dan ne yɛrɛ kosɔn n ye danfɛnw bɛɛ dan e alakira de kosɔn donc e danna maa min yɛrɛ kosɔn maa min kosɔn ni e danna
n'an sigira mawludu la olu fɔli o bɛ kɛ sababuya ye ka caman fara maaw ka alakira kanu kan o bɛ kɛ sababuya ye a kanu min tun bɛ maaw yɔrɔ a bonya min tun bɛ maaw yɔrɔ o bɛ dɔ fara o kan ka da kan nabilahi dawuda ni Alahu taala ka kuma ɲɔgɔnya la ala y'i kanto nabilahi dawuda ma dawud ne kanu fɔ n ka jɔn n kanu don n ka jɔnw dusukun na dawuda ye Alahu taala ɲininka a ko ala e de ye danfɛnw dan u dusukun bɛ e de bolo ne dawuda bɛ se ka e kanu don u dusukun na cogo di n bɛ se k'o kɛ cogo di a ko dawuda jɔnw filɛ u tɛ ne dɔn wa u ma ne ye mais ne ka ɲumanya ni n ka hinɛ n'i ye o ɲɛfɔ u ye o bɛ kɛ sababuya ye ka n kanu ni n tiɲɛ a b'a sabati u dusukun na donc alakira fana anw ma alakira ye an m'a ye b'aw ye nka a ye hinɛ min ta k'anw sɛgɛrɛ a ye makari min ta k'anw sɛgɛrɛ a ye kanu min ta k'anw sɛgɛrɛ ni o dɔɔnin bɛ to ka fɔ an ye o b'an lakunu ka bɔ sunɔgɔ la k'an labɔ dɔ kalama alakira ko la ka da kan Alahu taala y'i kanto a ma yɔrɔ dɔ la a ko kullu ahadin yatlubu ridaya wa ana atlubu ridaka ya Muhammad a ko fɛn fɛn tɔgɔ ye danfɛ bɛɛ bɛ baara kɛ i ka ni ala de ka diɲɛ sɔrɔ fɛn fɛn tɔgɔ ye danfɛ bɛɛ bɛ baara kɛ n'i ko i ye danfɛn ɲuman ye k'i ye silamɛ i bɛ baara kɛ mɔgɔ sɔrɔ i ka ala de ka diɲɛ sɔrɔ ala ka k'i fɛ mais ala ko baara bɛ ale fana la awɔ ale fana bɛ baara kɛ mɔgɔ sɔrɔ ale ka Muhammad ladiya de ale ka Muhammad de ladiya ale Alahu taala fana ka baara bɛɛ bɛnnen don o ma ka Muhammad diɲɛ ɲini o tɛ kabako ye an ye suratu duha lajɛ ala bɛna fɔ an ye suratu duha kɔnɔ wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda o ye ala yɛrɛ ka kumakan ye ala ko Muhammad ne bɛ n'i sɔn f'i k'a fɔ ko a to ten ala n jɛna awɔ f'i ko fɔ ten ale fana ko n fana tɛna fɔ n jɛna wa wahid min ummati fin nar ne fana tɛna fɔ ko n jɛna k'a sɔrɔ n man tɔn maa kelen bɛ yen ka sɔrɔ o bɛ tasuma kɔnɔ donc nin ye kuma kɔrɔmaba ye alakira alayhi salatu wasalam ani Alahu taala ka kuma ɲɔgɔnya la o kosɔn o kuma in de laban yɔrɔ la nabilahi Musa ka munajatu o bɛ don nin yɔrɔ in na ka nin yɔrɔ in dafa nabilahi Musa y'i kanto Alahu taala ma a ko ya rabbi ana al-kalimu wa Muhammadul habibu fama al-farqu bayna al-kalimi wal habib a ko ala ne ye Alahu taala gundo ɲɔgɔn ye ne y'i kuma ɲɔgɔn ye ne ni bɛ kuma da ni da mɛlɛkɛ tan ni ɲɔgɔn cɛ Muhammad i y'o tɔgɔ da ko y'i ka kanuba ye k'i y'o kanu o tuma anw fila la différence jumɛn bɛ an fila ni ɲɔgɔn cɛ ne ni Muhammad jɔyɔrɔ ye jumɛn ye Alahu taala yɔrɔ Alahu taala ye mun kɛ ka Muhammad jaabi a ko al-kalimu ya'malu birida mawlahu wal habibu ya'malu mawlahu biridahu Alahu taala ko a ko maa min bɛ yen n'o tɔgɔ ye ko ne Alahu taala gundo ɲɔgɔn o bɛ baara kɛ de ale bɛ baara bɛɛ kɛ a ka ɲɛnamaya baara bɛɛ lajɛlen kun ye fɛn kelen de kosɔn mun ka sɔn a ka ni ala ka diɲɛ sɔrɔ ni ala ka k'a fɛ ka diɲɛ a ma a ko nka ni ala fana bɛ baara o baara kɛ n ka alaya kɔnɔ ne fana b'a kɛ pour que n kanuba n fana k'o ka diɲɛ sɔrɔ a fana ka diɲɛ ma ni n ka baara kɛtaw ye ala tilala k'a fɔ nabilahi Musa ye a ko al-kalimu ya'ti ila turi sina summa yunaji rabba wal habibu yanamu ala firashihi fayati bihi jibrilu ila makanin lam tablughu ahadun min al-alamin Allahu taala ko Musa ma a ko e min ne kuma ɲɔgɔn ye e tɛ se ka ne Alahu taala kuma ɲɔgɔnya sɔrɔ i tɛ se ka ne gundo ɲɔgɔnya sɔrɔ fo i k'i sen don i ka sabara la ka bɔ tuuri sina i ni ne Alahu taala ka kuma ɲɔgɔnya bɛ kɛ yen de n'i mago bɛ ne ala la waati o waati yɔrɔ o yɔrɔ f'i ka yen de sɛgɛrɛ an bɛ sɔrɔ ka kuma ɲɔgɔn fɛ a ko nka cɛ min tɔgɔ ye ko ne Alahu taala kanuba ale bɛ sunɔgɔ a ka si dilan kan k'a to dali a ka dilan kan Jibril bɛna a nɔfɛ yen nɔ ka taa n'a ye yɔrɔ la danfɛn si sen ma deli ka se yɔrɔ min na ɲɛkɔmɔgɔ kelen hakɛ kɔnɔna la donc Musa y'a dɔn nin yɔrɔ in na k'a fɔ
différence ba min bɛ ale ni alakira cɛ. an bɛ kuru min kɔnɔ bi o de ye alakira ka bangeni sallallahu alaihi wa sallam. a bɛ ayiwa nisɔndiya bɛ kɛ hadamadenw fɛ cogoya caman na. a bɛ kɛ ni wajulu ye, a bɛ kɛ ni ayiwa sarakatibɔw ye, a bɛ kɛ ni sun ye, a bɛ kɛ ni ala bato cogo sira bɛɛ ye. nka bi wula in na an bɛ an karamɔgɔ ani an balimakɛ diinɛ kɔnɔ n'o ye groupement de leaders spirituels musulmans min bɛ commune 1 kɔnɔna na a président d'honneur n'o ye Abdulkadir Kulubali ye. an b'ale ka mawulidu ɲɛnajɛ kɛnɛ kan. ale y'a kɛrɛnkɛrɛn tijaniya olu bɛ baara minnu kɛ n'o ye ayiwa wazifa ye ani wurudi ani k'u gɛrɛ ala la ni sira minnu ye ko ka mawulidu k'o sira kan. an b'o de kɛnɛ kan bi sabu mawulidu kɛcogo komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogo min na mawulidu tɔw bɛ kɛ cogo min na danfarani b'o ni nin cɛ sabu ka da kan i ɲɛ bɛ sekuba minnu na yan ani karamɔgɔba minnu na yan an bɛɛ ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn kan ayiwa alakira kanu de kama nka an bɛ ka mawulidu kɛ cogo min na o de ye ka wurudi kɛ ani tijaniya nana na sira min na ani komi i yɛrɛ ɲɛ bɛ Seko Amadu Tijani mɔden n'an cɛla cogo min na o tuma na an bɛ ka mawulidu kɛ n'o cogo de ye ala sago i sago. bon nin bɛ awa san sabanan na san o san an bɛ ayiwa mɔgɔw wele ka na nin cogoya in na labɛn caman b'a la komi yɛrɛ y'a ye cɛkɔrɔba in a bɛ musaka caman kɛ nin na nka musaka in a tɛ taa fu sabu ka da kan fɛn mana kɛ alakira ko la i bɛ taa sɔrɔ ayiwa o tɛ fili a bɛɛ bila yɔrɔ bɛ ala sɔnna tala bolo wa a bɛɛ sara bɛ ala bolo o tuma na an bɛ san 3 bɔ nin na ayiwa Seko Abdulkadir Kulubali ni waati sera a b'an wele ka na an kana fara kan nin ko bɛ se ka ɲɛ cogo jumɛn na kabini carte dilanniw na ka na kɛnɛw labɛn ka micros ni fɛnw labɛn o tuma na an ka baara bɛ kɛ n'o ye nka bonya n'a karama bɛ ka da an ka Seko kan n'o ye Munir Darame ye Baba Darame denkɛ Munir Darame o tuma na kɛnɛ in ta y'ale ta ye sabu ka da kan an ka Seko in wurudi minɛ ale fɛ o tuma na an b'a dɔn k'a fɔ an bɛ yɔrɔ min na sisan ala sɔrɔ cogo si t'an bolo bi ni nin wurudi siraw tɛ sabu ka da kan ala yɛrɛ ko wabtagu ilahil wasila k'an k'ale ala bato an k'ale ala dɔn nka an ka yɛlɛnsen ɲini ka se ale ala ma o tuma yɛlɛnsen min ka surun ka se ala ma o de ye wurudi ye o tuma na ko mɔgɔ mɔgɔ ni ala kosuma ala sɔnna tala b'i kosuma yɔrɔ la yɔrɔ min ka bon ni i ta kɛlen ye o tuma na o kama ayiwa ka fara Seko Abdulkadir kan fayila misiri 5 bɛɛ alimami bɛ a kɛnɛ kan bi o tuma na o b'a jira ka fɔ kɛnɛ belebeleba don an bɛ fara ka ɲɛnajɛ kɛ san o san nin y'a san 3nan ye a bɛ kɛ nin cogoya kelen na o tuma an bɛ ala deli mɔgɔ mɔgɔ bɔ i ka so ka na ni hami min ni ala ta bɛn ala k'a bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ mawulidu a kɛcogo ɲuman ya rabi ala k'o nɔgɔya an ye. waaleykum salaam wa rahmatulah. inshallah an nisɔndiyalen don ka d'a kan alakira a ko ala ko hadisul kudusiw la alakira ma min ajlika usatihu libatihaa wa ummujul mawja wa arfau samaa wa ajru sawaba wal ikaba kuna alakira kungo tɛ a kun do kungokolon fɛn fɛn ni alakira kungo tɛ a kun bɛ jikuru jɔ kunungun tɛ boli ji kan ni alakira kungo tɛ kabakolo ni dugukolo kun bɛ nɔrɔ ɲɔgɔn na kun tɛ bɔ ɲɔgɔn na fiyewu ni alakira kungo tɛ ɲumankɛla kun tɛ sara ka ɲumankɛla la ɲuman na juguman fana kun tɛ bɔ ɲɔgɔn na fiyewu alakira nani sababu de ɲuman di ka ɲuman d'a ma ka juguman di ka juguman d'a ma wa alakira kelen kabini a nana Makan mankaw tun bɛ yaala yaala de la ala y'o fɔ kuranɛ kɔnɔ لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف نيتلمك يانفه وانت سميك يانفه بوكمو يالا يالا على كوكو فليعبدوا رب هذا البيت كراك من كراو فويه كبادرون مانغو يبطو دمنا مانغا ngara nema yoray ودوغو دونا بطو كرو دوكو دو بسنga yelamati kasu ko neme duete ko na mena ka batu ka yoro ko na bisinga yelamate ko ka neme yoro ete dugo no luye batu ko dugo bi yelama ko ka gala bo ko ka fembo bo ko no ko so anya andulo alakirala o mana ka batu ayu mafali abdu rabb hadha albayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawfin ka wajibi anga du kono ka wajibi andunga ka wajibi musauka sel wati bejela mba be ka mi wasifa ke wato wati am sol ka alakiraka o fo an yuru zawku do soro alakirala no ka ya fanfe mana kuma be mulo masu mana ko fo aye ba oyne wa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh alhamdulillah rabbil alamin bade on kanyin ala fe alamiye moldu ke furaye ka moldu ke anduskun furake lanye amba nyino ala fe alamiye ebola takabo an wa jamana kono ni mauludu sababu ye ya rabbi chebe ani kelenya ala ko do an jamana kono ni mauludu sababu ye ni moldu kalo horomaye ni moldu kala horomaye ni ala kira horomaye ni sallallahu kala se o ma ni sigidaina أكام بيسك داورة شكرا لكم. الحمد لله ليلى سبحان الله والحمد لله ليلى سبحان الله.
Laila subhanallah Wanga kirabatanu Laila subhanallah Wanga alabatu Laila subhanallah Wanga kirabalame Laila subhanallah Walhamdulillah Laila subhanallah Walhamdulillah Laila subhanallah